بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Alhaji Mamadu, salamu alaikum. Waaleykum salam wa rahmatulah wa barakatu. Karamɔgɔ, karamɔgɔ, i ni ko. An ba, Abudulayi. Denbaya. Tɔɔrɔ foyi tɛ. O bɛ cogo di? An b'Ala tanu, Abudulayi. Jamana bɛ cogo di? Ah, jamana. Jamana bɛ sɛnsɛn na. A bɛ sɛnsɛn na. Ayiwa, tubaarikala. Awɔ. Ala k'a ɲɛ. Amina, amina. Ko Ala bɛ sanfɛ, a ɲɛ dugu bɛɛ la. O ye tiɲɛ ye. Maa ladɔgɔ bɛ mais Ala dɔgɔ tɛ. O la tiɲɛ tiɲɛ ye. Maa ni bɛɛ bɛ ni gundo, mais bɛɛ gundo b'Ala bolo. Bɛɛ gundo bɛ Ala bolo. O b'a fɛ ka mun fɔ? Aa, o kɔrɔ, mɔgɔ i mana kɛ ka ko k'o kɛ, a kɛra i kelen don o, a fɔ ko aw ye fila ye, n'a ye mɔgɔ fila ye, a fɔ a ye saba ye, Ala de ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa, dɔ yɛrɛ ko ni kɔn bɛ yen, a fɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa, o ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Kow dalen ɲɔgɔn kan o, Abulayi. Ahan, kow bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de. Alahu akubar. Awɔ. Ni ko i bɛ yen, dɔ wɛrɛ bɛ yen dɛ. Alahu akubar. O kɔrɔ, mɔgɔ si tɛ ŋana ye. I ye ŋana ye aw ka so kɛ, nka n'i bɔra kɛnɛ ma, i bɛ ŋana caman sɔrɔ. Alahu akubar. Ŋanaw bɛ ɲɔgɔn kɔlafɔ de ɲɛnamaya kɔnɔna la. Ahan. Karamɔgɔ Madu. Naam. Salif Keita ko kelenna baro man di. Kelenna baro man di. Ni kelenna baro man di, e ni ne an ka baro kɛ jama ye. Ayiwa, inshallah. Salif Keita ko ten sisan a ka dɔnkili la ko kelenna sigi man di, kelenna baro man di. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Kelenna, kelenya bɛnnen don Ala dɔrɔn de la. Alahu akubar. N'o tɛ, Abulayi, n'i tora ka mɔgɔ to a kelen na, mais hakili suguya dɔ bɛ don a la. A man ɲi, a man ɲi a yɛrɛ ma. Alahu akubar. O ye kɛ bɔ ka taa i senna yala ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka waati latɛmɛ i kan. N'o tɛ, diɲɛ bɛ girinya i ma de. Fɛn fɛn ko bɛɛ ye doni y'i bolo. Alahu akubar. Kelennasigi de b'o kɛ mɔgɔ la. Ayiwa. Ayiwa, le soir de Bamako, yan'a ka an ka tile jumɛn de fɔlɔ? Ayiwa, Abulayi, an b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitan rajim, bisimilahi rahmani rahim. Bi ye ntɛnɛn ye, juillet kalo tile 26, san 2021. An sira hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la. Amin ya rabbi. I ye soir de Bamako min fɔ, min b'a kɔnɔ ko Karim Birama ka ko la, minnu kɛlen ka u sɔrɔ k'u bɛ Karim sɔrɔna don, ko olu kɔni bɛ mun, olu bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen na, nka k'u bɛ tigɛlamaw yɛrɛ tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn u kan. Alahu akubar. U mago foyi t'u la. Ayiwa. Ɔ, o mana bɔ yen, ale ye soir de Bamako kelen in kɔnɔ, an ɲɛ bɛ Choguel Kokala Mayiga ja la ani CNT ɲɛmaaba in Wage, o ja la. Ko CNT maaw ko welelen don président Assimi Goïta fɛ juillet kalo tile 30, san 2020, ko dɔwɛrɛ tɛ, politiki min bɛ se k'a to gouvernement kɛtɔ ka fɛn min boloda, n'o ye dɔnsen ye k'o don jamana kɔrɔ, a bɛna A bɛna o ɲɛfɔ a u ye. bɛna o ɲɛf'u yɛrɛ. K'a fɔ ko na garanti dɔ ye k'a to a ka tɛmɛ. Awɔ. Ɔ, min ye buruko yɛrɛ ye, burugosilaw ko u kɔngɔmalen bɛ k'a fɔ bɛnkan min tɛmɛna u ni faamaw cɛ san 2016, k'u tɛ a bɔ a sira fɛ. Ko faamaw faso ma foyi kɛ min bɛ se k'a to buru yɛrɛ bɛ se ka to nin sɔngɔ la nin waati in na. Ɔ, o de kuma A bɔra. o de kuma bɛ yan. Nouvel Horizon. Nouvel Horizon, ale kumana. N'i ye jate yɛrɛ minɛ, fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye, sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛn la basketteuses ka lahalaya kan, Amaniyan tɛmɛnen kɔ, Aruna B Mayiga, ale min ye Fédération malienne de basket yɛrɛ ye, o fɛnɛ a ko fɛnɛ kɛ o y'o lasigi o yanni waati dɔ cɛ. O nin kun ye fɛn fɛn ye, mɔgɔ ma kɛ Ala ye ka nin dɔn. Ɔ, mana bɔ yen sa, ale Nouvel Horizon kelen ka kuma la, cɛ min tun bɛ ka Assimi Goïta fa, n'o ye an ka jamana masakɛ ye nin waati in na, gouvernement ɲɛfɔli kɛ n ko ka mɛ fɛn min ye ko dibilenw caman ye, ko dibilen caman bɛ maa fatulen in ye, ale ka ko la, ko dibilen caman b'a la. Ɔ, min ye kalanko yɛrɛ ye sa, ɔ, ordonnance dɔ bɔra yan min bɛ a yira k'a fɔ baarakɛlaw, foroba baarakɛlaw, olu kan ka sara saracogo min na, fisamanciya kɛ bɔ a la, o sariya o ordonnance kɔni taara yanni a kɛ waleya faso ɲɛmaaw fɛ. Gouvernement mana boloda, a bɛ taa n'a ye CNT la, olu fana k'u bolo nɔ, nka o de baara o ma kɛ fɔlɔ. Nka yann'o cɛ, wulikajɔ bɛ sen na dɛ, wulikajɔ bɛ sen na. Idrissa Al Sahrawi ani Abu Abdurrahman Al Sahrawi, olu kɔni bolo bɔra baara la pewu. Ka d'a kan Barkhane ka wulikajɔ min kɛra grand ninnu kama, État islamique Grand Sahara kɔnɔ, a bɛ komi baara tiɲɛna ninnu bolo, u fana ni kɛnɛ karaba bɔra. La Sentinelle. Sentinelle kumana min ye lahalaya ye min bɛ SICG Mali ani BMS MEF DGC olu kan, minisiri ɲɛsinnen bɛ an ka sariya ko ma, an ka nafolo ko ma, o ka kuma bɛ yan. Ɔ, laja Min ye AGT ye, ko jalakibaw talen bɛ ka Zana Kulubali ani directeur min ni o bolo bɔra baara la pewu, jalaki dɔ talen bɛ k'olu fana sɛgɛrɛ. Polisiw ye wulikajɔ min kɛ ni saya bɔra la, maa kelen sara, maa wolonwula olu joginna mugu ni kisɛ fɛ. Procureur kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn tun bɛ patrouille la a donni kama brigade anticriminelle o tɔgɔ la, ko k'a bɛɛ lajɛlen ɲininka a ko la. An bɛ o de bolo kan fɔlɔ. Le Malien. Malien kuma na, nin waati na, sɛgɛsɛgɛli maa min kɛra colonel Asimi Goyita Goyita a ka ɲini ka a bɛ a bɔnna la, maa min kɛra o sababu yɛrɛ ye, hali ni a saya ko kuma fɔra, sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na, nka hali n'a sɔrɔ a bɛ ka sumaya. Cɛ min filɛ nin ye, ni o de tun bɛ fɛ ka colonel Asimi Goyita bɔnna la a misiriba kɔnɔ seli seliba don, o kɔni ye bi sécurité d'État a b'olu bolo. Nka journal ka kuma na, k'a b'olu bolo, nka ani a bɔnna ni la dɛ, a sara, a sara, mɔgɔ t'a dɔn k'o bɛ taa laban min yɛrɛ ma. Bureau min n'o ye CESCC ye, bon, o sigili o ye sɔgɔmada na ye. Yakuba Katile, siga kelen b'a ma, ale min ye UNTM ɲɛmaaba in ye, siga kelen b'a ma ni a tɛna na o ko ɲɛmɔgɔya yɛrɛ ta wa. Article 39, lɔkɔli karamɔgɔw ka wulikajɔ ko ala tɛna mɛn o kuma in, a bɛna taa kube la, kube belebeleba min n'o ye an ka sariya sunba ye, min ka baara ɲɛsinnen bɛ sariya ba min bɛ jamana sariya bɛɛ kunna, o kɔlɔsili ye, cour constitutionnelle. Kuma de. Ayiwa, L'Indépendant. L'Indépendant kuma na, min ye Asimi Goyita, cɛba min tun bɛ ka a bɔnna ni la, ko cɛ in k'a sara dɛ, a sara. O dun, o bɛna kɛ siga bɛna siga bɛna don kow la sisan. Ɔ min ADP Maliba, funufunu wulila a fɛnɛ kɔnɔ. Alu bɛ Jalo, a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, mɔgɔw bɛ wulikajɔ min kɛla parti kɔnɔ jɔyɔrɔ nɔfɛ ani wari nɔfɛ, ko u kɔni tiɲɛ la, u t'ale fɛ ko ye, u t'ale fɛ ko ye. Bon, mɔgɔ t'a dɔn aw t'a fɛ ko ye, mun de kɛra, mɔgɔ fana ma kɛ Ala ye k'o ko ɲɛdɔn. L'Indicateur du Renouveau. Ale kumana Musa Sinko Kulubali ni jamana ɲɛmaa kalata min bolodalen don san 2022. Musa Sinko Kulubali ko a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ k'ale kɛtɔ k'i bolo bɔ dɛ, kabini ka kɔn don dɔ ɲɛ. Jeux olympiques la, ni ɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ min da la, n'a bɛ ka kɛ Tokyo nin waati na, Japon jamana kɔnɔ, Mali taara ni farikolo ɲɛnajɛ maa naani de ye. An bɛ an sigilen ka o lajɛ, olu fɛnɛ olu ta bɛ taa laban min yɛrɛ ma. Abulayi Yuwaru, muso dɔ filɛ nin ka na jihadisiw yɛrɛ han ka na muso in lajaba suguya bɛɛ lajɛlen lase a ma ka a fariko a farisogo la, ka tila ani binkanni ni o tɛ a fɛ ko ye. Les Échos. Écho kuma na, nin waati na, Kadiatou Konare, trait d'union ni Mali ni Haïti cɛ, a ko ja dɔ bɛ yen, nin ja in n'o ye Haïti ja ye, ko n'u k'a ma Haïti terre de feu, ko o bɛna fɛnɛ o ja in o bɛna yira an fɛ yan nɔ. A bɛ kɛ sababu ye k'an ni k'an yɛrɛ fɛ ko yira an yɛrɛ la. Ne jumɛn kojugu? Han, kojugu. Kojugu kuma na, ni maa minnu ni olu ye tiɲɛni kɛ Bagadaji ka da kari, troisième arrondissement ye wulikajɔ kɛ u nɔfɛ, maa duuru ni kojugukɛlaw cɛma, olu tɛgɛ talen don. Ɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ troisième mɔgɔw u ka cɛsiri ka bon. Quatrième arrondissement, commissaire principal Ibrahim Kebe, ale seginna, a seginna ka na, a kun taara kɔ kan, a seginna ka na, o kotigiya dira a ma. Ɔ bi awa, k'a fana kɛra a y'a tɔgɔ to mɔgɔw da dɛ, ko ka d'a kan minnu n'olu tun bɛ sira tigɛ mɔgɔw la ani minnu n'olu ye kojugu kɛla kɔrɔw ye, tɛgɛ kɛra olu kan wa bɔkɔr'u kalama wa. O sababu ye cɛba in ye min ka wulikajɔ ka kɔn bi ɲɛ, siga ma siga siga t'a la. Kojugu ye nin kuma fɔ yanni don dɔ cɛ. An b'a kun cɛ n'o ye mɛ dakuɲɛ kelen o don, ne ko Amadu Diko ani Fily Dabo minɛna parce que ko olu de ye an ka commerçant su ka kɛ faamaw kan. I ko ko bɛ yen. A ko bɛ yen. Ɔ I m'a ye, c'est Amadu Diko, tiɲɛ don, u ni olu tun bɛ USRDA la waati dɔ la. I b'a e b'a histoire bɛɛ kalama. 1946, u ni USRDA jɛna ka sɛnsɛn ka taa ɲɔgɔn bolo, fo ka taa fɔ tuma min na ko u nana ye k'a fɔ ŋaniyaw tɛ kelen ye, bɛɛ y'i yɛrɛ ta. Ɔ, nka n'a fɔra socialisme, mais socialisme dun tana ye ka mɔgɔ ye a senkɔrɔ, mɔgɔ fɛn fɛn na a ni o tɛ hakilina kelen na. Modibo, Fily Dabo ani dɔnni Amadu Diko, olu ni nin ko in kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn, kun jɔnjɔn ɲinina fɔnkɔɲɔgɔn politiki gun kan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ka o kɛ dalaminɛkala ye ka na wulikajɔ in ko Front malien, ko o se ko ninnu sen b'a la. Kɔnɔ tɛ ko n'i ye kala jɔlen ye dɔrɔn, fɛn dɔ b'a kɔnɔ, n'i ye nogo jɔlen ye, fɛn dɔ b'a kɔnɔ. Ɔ, ka taa ninnu fila jalaki ten, k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ kun t'a yɔrɔ la, u fɛ ko kun tɛ. Nka min bɛ fɔ nin na, nin cɛ fila, tiɲɛ la, PS PSP mɔgɔw kun don. Faransi parti bolofara min bɛ yen Faransi, olu o ladege dɔ fana tun bɛ yan nɔ yɔrɔ, o de ye farafinna yɛrɛ tɔgɔ ye. U ni maa min kun ka di kosɛbɛ, ni n ko n ko ko bɛ yen, o kun ye gouverneur Louveau ye. O yɛrɛ teriw yɛrɛ de kun don. Hali u filɛ yɔrɔ min na nin ye, Kɛnzanbugu, ka carré kelen mun bɛ bɛɛ lajɛlen suman ka d'u ma, Louveau de ka di ma don ka u ladiya. Ka d'a kan n'a kun tora ni Modibo cɛ, ninnu bololankolon kun bɛ bɔ, hali kunsɔrɔ yɔrɔ kun tɛ sɔrɔ u ka denbaya la. O kɛra Fily Dabo ye, a kɛra Amadu Diko ye, a kɛra docteur fana ye. Docteur jumɛn? Sinclair fa. Ah, ça c'est Tidjani Faganda Traoré. Tidjani Faganda. Traoré. Traoré, olu bɛɛ kun bɛ ale cercle in na. O bɛɛ ye PSP maaw ye. PSP yɛrɛ, n'i ye PSP ye bi, a sunba, n'i y'a nin yɔrɔ ninnu bɔ a la, Kɛnzanbugu, Fily Dabo fɛ yen, Amadu Diko fɛ yen, ani docteur Faganda ninnu fɛ yen, a tɔ b'i dɛn. Tubarikalla. Doumbia. Abajite.